L'Amérique policier la seli kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 6 fagaran tɛnɛndon na marifaciba 2 senfɛ furuba dɔ kɔnɔna na ka taa San Francisco bayan fanfɛla la a wale kɛbaga minɛna a k'a yɛrɛ di kɔfɛ lakanakɛlaw ma. Mɔgɔ fagata marifaciba dɔ senfɛ Los Angeles dɔngɔyɔrɔ dɔ kɔnɔna na sibiridon hakɛ bilala 11 na a wale kɛbaga n'a si bɛ san 72 la su yɛrɛ ni marifakisɛ joginda ye. Ntɛnɛndon na New York FBI ɲɛmɔgɔkɔrɔ Charles Magonigal majɔ a ka jalakiliw kɔrɔ ka kɛɲɛ ni l'Amérique sariya sɔsɔliw ye ka da a ka dɛmɛ laseli ka Rusiw ka nafolobatigi Oleg Deripaska ne a bolo bɛ politikimɔgɔw bolo ma. Kalanden 2 fagara ani ka karamɔgɔ 1 jogin ntɛnɛndon na Des Moines Iowa mara la marifaci senfɛ sifinw ka ladonni centreba dɔ kɔnɔna. Polisi ye mɔgɔ 3 minɛ k'a fɔ ko fagali tun lawulilen don a kama. Sɛfan sɔngɔ jiginna kosɛbɛ nin waati in na l'Amérique jamana kan nka dumunifɛnw sɔngɔw jiginni tɛna lakodɔn kosɛbɛ sannikɛlaw fɛ fo ka taa se fo kalo 6 ɲɔgɔnna ma.